Ali bɛ ko ale ye a fɔ a ka muso ye ko i ka i dasigi damina. Muso ye idda de kɛ ou bien a ye dasigi de damina? Ko ale ko muso ka i dasigi damina, ko ale ko a ka i dasigi damina wagati min fana, ko a ŋaniya ye bilali de ye, k'o bɛ kɛ cogo di? Bon, a wagati de i de bɛ kuma. Ni e ko muso ma i ka i dasigi damina, i bɛ ɲininka o wagati de. I ka i ko a ka i dasigi damina, i ka ŋaniya ye jumɛn ye? I b'a fɔ n y'a bila. N'i ko ŋaniya ye n y'a bila de, o de y'a to n ko a ka i dasigi damina. Bilali bɛ bɔ a sira fɛ o yɔrɔ de la. Mais ni e ma bilali fɔ da la ten, i dasigi damina ten, ninnu ye kinayatu de ye fɔlɔ, u tɛ se ka kɛ bilali ye fo bilali ka fɔ da de la. Wala ni mɔgɔw y'u ɲininka wagati min de, e ko a k'a ka i dasigi damina, e ŋaniya jumɛn? N'i ko n y'a bila de, i dasigi b'a daminɛ wagati de, bilali fɔra da la wagati min. Donc an bɛ min fɔ, muso bila minnu filɛ nin ye, mɔgɔ kana tilenko kɛ n'u ye, ka tilenko kɛ ni Ala ka ayaw de ye. Wala tattakhidhu ayati llahi hujwa. Mɔgɔ kana Ala ka ayaw kɛ tulonkɛfɛnw ye. Musow ka bilaliw kɛra komi tulonkɛfɛn de mɔgɔw bolo, ko baw don. O de y'a to bilali filɛ, Ala t'a fɛ. Hadisa min nana ko abgadul halalu talaku, hadisa sahalen tɛ. Ko halala min ka go Ala ye, k'o ye muso bila de, hadisa sahalen tɛ. Mais dɔnnikɛbaw ko aya y'an kariya ka bɔ o ma bilali yɔrɔ la. Ala ko wa in azamu talaq fa inna allaha samiyun alim. Ala ko ni dantigɛra ko ko i b'i ka muso bila, a ko kankari dariya a dɔ dɛ, ko ne Ala bɛ kuma bɛɛ mɛn, n bɛ lahala bɛɛ dɔn. Han, ni dantigɛra i ka muso bilali kan, i janto yɛrɛ la dɛ. Ne Ala bɛ kuma bɛɛ mɛn, ne Ala bɛ lahala bɛɛ dɔn. Bunu Usɛminu ko nin wasera kankarida ye. A ko nin ye kankarida de ye ka taa muso bilalaw ma. Ala tɛ muso bila fɛ. Nin y'a yira Ala tɛ muso bila fɛ koyi. Muso bila nana ni fura de. Wala n'a bɛ musow bila, bila cogow de bɛ yen. O de y'a to Saudi a ka ca, n'i ye muftiw ɲininka muso bila ko la, u b'a fɔ i ka taa kiiri tigɛyɔrɔ la. Furu bɔli ni furu dɔnni tɛ ko dɔnni ye dɛ, k'a fɔ o bɛ kɛ kare kɔnɔna kumaw ni fatawa kumaw ni telefɔni kumaw ye. Furu ko t'o ye dɛ. Fawujani ka mukadima dɔ bɛ yen, n'a ye deresu ba sani kesow ka daminɛ, a bɛ ko damadɔ ko a b'a fɔ o kɔnɔ. Ayiwa, ayiwa, ko ɲininkali ɲininkali dilolen bɛ musikila de la, ɲɔgɔn sɔsɔ de la, kɛlɛ ko de la, bilali. Ayiwa, ko ɲininkali ɲininkali dilolen bɛ muso bila ko de la, ko ale t'o jaabi dɛ, a bɛ taa mahakama de la o yɔrɔ la. Donc o la, an bɛ min fɔ mɔgɔw ye, u k'u janto o yɔrɔ la. Mɔgɔ kana muso bila k'i da kɛnɛ komi dala gɛsɛ. Mɔgɔ kana muso bila k'i yɛrɛ bolo komi tulonkɛfɛn. Mɔgɔw k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma. An ma hari mɛn, anw fitinin k'a mɛn ko mɔgɔ y'a ka muso bila. I bɛ mɛn, i tɛ o mɛn i tulo la. Hari Selemani Oreli b'o fɔ ka dɛrɛso dɔ la. A ko olu ka denmisɛnninya wagati, k'a mɛn ko mɔgɔ y'a ka muso bila, ko foyi man gɛlɛn na i k'o mɛn i tulo la. Mais ko sisan talifɔniw la, kare kɔnɔnaw la, i tɛmɛtɔ, muso bila de bɛ mɛn mɔgɔ la. Donc hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi, k'u janto yɛrɛ la. Wala n'i ko i ka muso ma i dasigi damina, o yɔrɔ de i bɛ ɲininka. I dasigi damina, i ŋaniya ye jumɛn ye? N y'a bila. Wala i dasigi bɛ damina, i bɛ kuma de, i bɛ bilali fɔ i da de la. A tɛ to kɔnɔ la ten o, fo i ka kuma de. Bon, ko dɔ ko ale b'a fɛ ka muso dɔ furu, muso in ye silama ye, mais a ka walijiw olu ye kafiriw ye. O ka waliju bɛ kɛ jɔn ye? O muso, n'i b'a fɛ k'a fura yɛrɛ silama ye, mais a ka walijiw kafiri de don, a ka kabila tɔw bɛ lajɛ ni a ka walijiw yɛrɛ min ye kafiri, a walijiw yɛrɛ o ye kafiri. Kabila tɔw la, a ka asibu kabila tɔw la, ni silama b'u la, a ka walijiya bɛ taa o de fɛ. U ka kabila tɔw la, silama minnu bɛ yen, olu b'a lafuru. Asibu tɔ min bɛ, n'a y'a sɔrɔ olu ka kabila mɔgɔ bɛɛ de ye kafiri ye sa, silama kelen t'u la, n'u bɛ jamana la, silamɛya sariya bɛ yen, kadiw b'a ka furu siri. Silama kiiritigɛbagaw, olu de bɛ muso ka furu siri. Ni olu tɛ marikajili isilami, n'u y'a sɔrɔ u bɛ yɔrɔ min silamɛw silama sariya tɛ, mais silamɛw faralen bɛ ɲɔgɔn kan, ɲɛma bɛ silamɛw la, silama ɲɛmaw b'a furu siri. Silama ɲɛmaw u bɛ muso ka furu siri. Ni o si tɛ, u bɛ jamana min kɔnɔ, u bɛ dugu min kɔnɔ, a misiriba alimami u bɛ muso ka furuko dɔn ma, u bɛ furu siri. Dɔnnikɛbaaw ye nin fɔ ten dɛ. Ni ale ka kabila bɛɛ ye kafiri ye, silamɛya sariya kiiritigɛlaw faamaw b'a ka furu siri, silama masakɛw kadiw bɛ furu siri. Ni kadiw tɛ, silama minnu bɛ silama ɲɛmaw b'a furu siri. Ni o silamaw fana ma fara ɲɔgɔn kan, ni silama ɲɛmaw b'u la, u bɛ yɔrɔ min, u ka misiriba min bɛ o alimamiw olu b'a furu siri. Balimamuso dɔ ko ale sigila cɛ dɔ kan, ale furu waati jiginna, cɛ ye sunna yira ale la, o de kama ale sɔnna ka furu. Furu kɔfɛ, ale nana ye k'a fɔ ko cɛ tɛ sunna mɔgɔ ye wa, ale b'a degun kɔnɔ, ale cɛ bɛ ɲɔgɔn na waati bɛɛ wa. Ale ye a ko f'a ka mɔgɔw ye ani karamɔgɔ dɔw la, olu ko ko ninnu ko sugu ninnu bɛ furu sa bɔ muso ye k'a ka sabali o k'ale bɛ degun kɔnɔ. Yala ale bɛ kɛ cogo n'ale ye furu sa ɲini, ale bɛ ka Ɔ, ko dɔ ko muso dɔ de don ko ale furula cɛ dɔ ma. A bɛ furu wagati min, cɛ in ye sunna de yira ale la, mais ale furulen cɛ in ma, a y'a sɔrɔ sunna mɔgɔ tɛ, sunna matarafalen t'a bolo. Ko ale y'a fɔ a ka mɔgɔw ye k'u ko nun ko misɛnninw a ka to muso bolo tɛ, k'o bɛ cogo di? Bon, n'a y'a sɔrɔ a cɛ kow t'a bolo minnu b'a labɔ silamɛya kɔnɔ, n'a ta kɛ ka baaraw kɛ minnu ye musirikiya ye, fulankafoya kunbaba n'u b'a labɔ silamɛya kɔnɔ, n'o kumakanw t'a bolo, kɛwalew t'a bolo, kumakanw t'a bolo, kɛwalew t'a bolo minnu bɛ a labɔ silamɛya kɔnɔ k'a kɛ kafiri ye, kafiriya kunbaba ko minnu b'a bolo, ni fasigi baaraw ni jurumu baaraw de don. Bun Usaymin rahimahullah ka ɲininkali jaabi dɔ la, a ko sarati tɛ ko fo muso ka kɛ mɔgɔ tilelen ye. A k'o tɛ sarati ye. I kɔni ka furu mɔgɔ ma min jogo bɛɛ ka ɲi, a tilelen don. A ko silamɛya de ye sarati ye. N bɛ furu karisa ma, silama don fɔlɔ, bɛ silama ta, k'o de ye sarati ye. Mais k'a fɔ fasigiya don, o tɛ sarati ye. I ka mɔgɔ kɔni ɲini min tilelen don, o de ka ɲi. Mais ni Ala y'i bɛn cɛ dɔ ma, fasigi baaraw de b'a bolo, a ma wajibi e ka ko i k'i ka furu bɔ. N'i yɛrɛ ko i bɛ se ka sabata a bolo, denw b'i n'a cɛ, a dagara i ka sabata a bolo, wajibi tɛ k'i ka furu sa. Furu sarati ye de karisa ni karisa ye furu ɲɔgɔnma ye. Mun fɔra? Silamɛya. N'a bɛ ko kɛ sa min bɛ silamɛya in guruja de, fulankafoya kunbaba, kafiraw kunbaba, u b'a bolo, furu tɛ, i tɛ se ka to a bolo. Mais ni fasiriyaw de b'a bolo, e ka furu bɔli n'a bɔlibaliya, masalaha min ni tiɲɛli min ni ɲali min b'a la, a b'o de lajɛ, a b'o de lajɛ. Parce que furu, i b'a sɔrɔ furu caman bɛ kabila ko dɔn. Ni ne ko n ka furu bɔ nin na sisan, fitina ka bɔ kabila kɔnɔ, i b'o lajɛ. Ni sabatira bolo, tɔɔrɔ min b'a la, ayi, ani n'an ye furu in bɔ, tɔɔrɔ min b'a la, a y'u bila ɲɔgɔn kɔrɔ. A ka fu darare ye min tɔɔrɔ ka nɔgɔ fula la, a k'o ta. Ah, denw de bɛ ne ni nin cɛ. Ni ne bɔra nin bolo, ni n tora a bolo, tɔɔrɔ min bɔra, degun min b'a la, ani ni n bɔra a bolo, denw marali cogo, tɔɔrɔ min bɔra, degun min b'o la, u bila ɲɔgɔn kɔrɔ. A ka fu darare, n'u y'u fila bila ɲɔgɔn kɔrɔ, tɔɔrɔ fila in na min ka nɔgɔ, i k'o ta. Nin ko sugu bɛ taa o cogo de la. Mais n'a y'a sɔrɔ kabila furu ko tɛ, a denw t'i n'a cɛ, ne bɛ se k'i ka furu bɔ, foyi t'a la. Donc n'i ka cɛ kɛra fasigi baaraw dɔ b'a bolo, e ye kɔnɔnandiya k'a ye, i ye mɔgɔ bila la u ka kɔnɔnandiya k'a ye, a dɛsɛra k'o fasigi baaraw bila, ni e ko e tɛ se k'o muɲu, i tɛ se ka to a bolo o kan, den t'i n'a cɛ, ou bien i tɛ wa sira furu bɔ ni kabila ko ni fitina wɛrɛw la, waridu b'i bolo, n'i ko i b'i ka furu bɔ, baasi t'i kan o la. Ni wa jogow dɔw b'a la, fasigu jogow dɔ don, e tɛ se k'olu muɲu, e tɛ se ka to ale bolo k'u to a la, waridu b'i bolo i ka furu bɔ. Balimamuso dɔ ko nin y'a san kelen ye, ale ni balimakɛ dɔ kumana, balimakɛ min tun bɛ Faransi la farikolo ka hijira kɛ ka na Bayɛrɛ wala kɛ cɛ ye hijira kɛ o ye ko kumaw fɔ kumana kunnafoni ni fɛnw bɔn. U kɛlen ka bɛn ko la tuma min na, cɛ y'a ɲini muso in fɛ k'a ka waati dɔ d'a ma, ale bɛ segin ka taa Faransi ka taa wari dɔ ɲini parce que wari t'ale bolo. Bɔn, muso y'a yira k'a fɔ ko t'ale bolo wa, ni cɛ ma ɲa a ko ka fɛn fɔlɔ kɛ. Cɛ ma sɔn. Wa somɔgɔw ko muso ma k'a ka kalo 6 di cɛ ma. Bon, kɔnɔna la, cɛ kɔni taara Faransi, y'a kalo 2 ye. Mais ale bɛ yɔrɔ min na sisan, ale ye kalo 6 fɔ cɛ ye dɛ, mais kalo 2 kɔnɔna la, ale bɛ ka dɛsɛ. Ale tɛ, ale bɛ ka siran ka muɲu wa kana bɛ haramu. Yala n'ale ye nin furuko dabila, ale bɛ jate? O ko muso dɔ ko ale ni cɛ dɔ, cɛ in tun bɛ Faransi, o kumana furuko la, ko cɛ ko a bɛ ale furu, ko cɛ ko ale bɛ hijira kɛ ka bɔ Faransi ka na sigi yan, u bɛ furu kɛ. Ko cɛ bɔra Faransi fana, a nana yan. A nalen yan, toujours furu kuma bɛ ani muso cɛ, mais furu ma siri dɛ. Cɛ ko ko sisan ale bɛ sagi ka taa Faransi, ko a bɛ taa wari dɔ ɲini ka na, furu ninnu bɛ se ka kɛ cogo min. A ko muso k'o t'ale fɛla ye dɛ, an ka furu siri de fɔlɔ, n'i bɛ taa, i bɛ taa. Ko cɛ ko ayi, ale bɛ taa de, n'a nana furu bɛ siri. Bon, ko muso mɔgɔw ko muso ma ka kalo 6 di cɛ ma, cɛ ka taa Faransi. Kalo 6 in kɔnɔna na, n'a nana furu bɛ siri. Ko muso ko ɔhɔn, ale sɔnna, ko ale ye kalo 6 di cɛ ma, ko a ka taa Faransi, n'a nana furu bɛ siri. Ko cɛ taara Faransi, mais kalo 2 tɛmɛna, mais ale y'a ye sisan kalo 6 in yɛrɛ, ale tɛ se k'o dafa. Ale bɛ lahala min na, mako bɛ furu la, a bɛ siran a kana taa bin haramu dingɛ kɔnɔ. A bɛ mun kɛ? N ye nin fɔ yan siɲɛ joli? N ko dɔnnikɛbaaw ko furu ɲɔgɔnma fila, n'a bɛ ɲɔgɔn ɲini la furu la fɔlɔ, furu ma siri, fo ka taa furu siri, kelen kelen b'i ka so a la, i bɛ a bɛ daga i ka bɔ. Ni furu ma siri a ni ɲɔgɔn cɛ, a b'a kɛ ka ɲinini de dɔ fɔlɔ. A dagara, ni furu ma siri, a dagara muso ka bɔ, a dagara e cɛ ka bɔ, o tɛ lahiru bɔrɔtɔ ye, lahiru bɔrɔtɔ de. Ni furu kɔni ma siri, a fila kelen kelen b'i ka so a la. Donc ni muso kɔni tɛ se k'a makɔnɔ, ni a bɔra, i ma lahiru bɔrɔtɔ, bɔri dagara kelen kelen ye ni furu ma siri fɔlɔ. Ah. Ah, ko ale ye mun kɛ? Mm. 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 Bon, ko dɔ ko dɔ ye 1000 juru t'ale bolo, mais juru sara wagati, a tigi ma 1000 sɔrɔ ka na ale ka juru sara. Ko a y'a ka minan dɔ de ta ka taa di ale ma, ko a ka ni minan in mina a ka 1000 min bɛ ale la. Ko minan in fana, a wagati n'i ko i ka minan in feere, a sɔngɔ ye 1500 de. Mais e kɔni bɛ se ka minan in mina, a bɛ mɛn i bolo k'a sɔrɔ a ma sa fana. Bon, yala bɛ daga ale ka minan in mina a ka 1000 ma wa? La nin sugu, ni e yɛrɛ y'a dɔn a dɔn ale bɛ minan in d'i ma don min, a ka minan prix bɛ min na, i bɛ minan in mina o de jate la. N'i jɛnna n'a ye k'a ka minan mina i ka wari la, i b'i ka wari hakɛ de bɔ a ka minan na, i b'a ka 500 saga ma. I ka wari hakɛ, i b'o de bɔ a ka minan in na, i b'a ka 500 saga ma. Minan in kɛra e ta ye, mais i tɛ to minan in nin cogo la. Dɔnnikɛbaaw bolo, a filɛ, ni mɔgɔ ye juru ta i bolo, a ye garanti d'u ma, n'i ka juru délai sera, a ma se k'i ka juru sara, garanti, dɔnnikɛbaaw ko n'a y'a sɔrɔ garanti e ka juru ka ca n'a ye, i bɛ garanti in ta, i ka juru tɔ b'a la. N'a y'a sɔrɔ ka juru n'i ka garanti bɛnna, u bɛ bɛn ɲɔgɔn ma de, ne i bɛ garanti, i bɛ tɔ n'a ye i ka juru la. N'a y'a sɔrɔ ka garanti ka ca, valeur ka ca i ka juru ye, i b'a garanti in feere k'i ka juru hakɛ de bɔ a la, k'a ka wari tɔ sa ka ma. Wala nin fana ka mina ni 1500 mina in de don, i ka 1000 in de tigɛ ka bɔ a la, i k'a tigi ka 500 sa ka ma. Bon, ko n'i bɛ musow lakalan, hijabu b'o la, mais sutura t'i n'u cɛ, a bɛ daga i k'u lakalan wa? An bɛ min fɔ fɔlɔ la, mɔgɔ k'i yɔrɔ majanya walimuso kalan yɛrɛ ma fɔlɔ. Lesiri la, muso ɲɔgɔnna muso de kan ka kalan, kisi b'o de la, fitina t'o de la. Cɛw bɛ cɛw kalan, cɛ ɲuman, cɛ ɲuman bɛɛ a bɛ siran ka kɛ muso karamɔgɔ ye. N delila k'a mɛn Saudiya ka karamɔgɔ dɔ ma min ye, ayiwa, musomaninw bɛ kalan yɔrɔ min, k'u ye fiɲɛtɔ de bila yen, ko a ka musomaninw kalan. Ale ye fiɲɛtɔ de ye, a tɛ musomaninw ye, ko a k'u lakalan. Fiɲɛtɔ de fana han, mais musomaninw kalantɔ, a nana hadisa dɔ la, n'a nana hadisa dɔ la, hadisa minnu bɛ dilo lɛwurakow ni fɛnw na, ko musomaninw bɛ ale sɛgɛn. Bon, fiɲɛtɔw t'a fɛ ka ko ninnu fɔ a ɲɛma musomaninw ye, komi u bɛ to k'ale sɛgɛn, k'ale sɛgɛsɛgɛ fo a ka ko in yɛrɛ fɔ cogoya dɔ la, bɛɛ b'a faamu cogo min. Fiɲɛtɔ in y'a ɲini u fɛ k'u k'ale bɔ musomaninw kalan na. A y'a ɲini u fɛ, fiɲɛtɔ de dɛ, a ko mais u k'ale bɔ musomaninw ka kalali la. Wala cɛ kɔni k'i yɔrɔ majanya ka bɔ muso kalali la, o de ka ɲi. Mais n'i tɛ ɲɛ a kɔ, bon, ni hijabu b'a la, hijabu bɛ farikolo bɛɛ sutura. N'u ko iza saalitum, ni Ala ko kuranɛ kɔnɔ, wa iza saalitumuhunna mata fasaluhunna min wara hijab. Donc ko ni wara hijabi, a bɛ se ka kɛ fini ye, a bɛ se ka kɛ kogo ye, a bɛ se ka kɛ da ye, a tugulen b'i n'a cɛ, a ka kɛ hijabu dɔ kɔfɛ dɔrɔn. Hali n'a y'a sɔrɔ a ka fini de don, fini de b'a la, hijabu de b'a la, farikolo bɛɛ suturalen, ka taa kunkolo, ɲɛdaw, tɛgɛ faraw, sen faraw, farikolo bɛɛ de suturalen don, a dagara i ka kalan. Hijabu b'i n'a cɛ nin na, hijabu min wara hijabi, ko a bɛ fini in ta, a bɛ ewa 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 kogo ta, a bɛ plafond ta, ni da de bɛ tugu i n'a cɛ, a b'o ta. Min wara hijabi, nin bɛɛ de tɔgɔ ye ko min wara hijabi. A ka sɔrɔ farikolo bɛɛ suturalen. N'a farikolo bɛɛ suturalen, e t'a yɔrɔ si ye, muso groupe de, i kelen n'a kelen tɛ lankolonya yɔrɔ la, baasi t'a la i k'u kalan n'a darura nana. Mais n'a darura ma na, i k'i yɔrɔ majanya la musow ka musow kalan, cɛw ka cɛw kalan. Ah. Bon, ko anw bɛ mun fɔ denfa ye min ko ale y'a denw tila ka dɔw don faransɛ la, ka dɔw don arabu la? Ɔ, minnu bɛ arabu la tɛ occupé olu la, minnu bɛ faransɛ la bɛ occupé olu de la. An bɛ mun fɔ a ye? An bɛ min fɔ a ye, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha annas wal hijaratu ila akhir aya. An bɛ min fɔ a ye, Ala ko kuranna kɔnɔ, a ko hadamadenw, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, a ko muminu, a y'a yɛrɛ kun a n'a ka denbayaw, a y'u kɔlɔsi k'u tanga ka bɔ jahanaba tasuma ma. Yomalikama don, jahadama tasuma bɛ mɛnɛ ni faraw ni hadamadenw de ye koyi. Hadamaden ka kɛ mɔgɔ ye de, i b'i ka denbaya kisi cogo min, u bɛ bila sira kan cogo min, u bɛ kisi jahanaba tasuma ma cogo min, i b'o de kɛ. Aw jahanaba tasuma kisi sababu fɔlɔ ye mun ye? I denw don diina kalan na, u ka Ala dɔn, u ka ciden dɔn, u ka silamɛya diina dɔn. Nin de b'i ka fɔlɔ denfa, i ka denw bɛɛ don arabu kalan de la, u don diina kalan de la, ka occupé u la, u ka diina dɔn. Ciden fana ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi wa rajulu ra'i fi ahli baytihi wa mas'ul an ra'iyatihi. Ciden ko bɛɛ gɛnnikɛla, bɛɛ bɛ ɲininka gɛnnikɛ fɛn ma. A ko cɛ, i ka du la gɛnnikɛla de ye, kiyama don i bɛ ɲininka i ka gɛnnikɛ fɛnw ma de. O n'a y'a sɔrɔ e m'i ka denw dɔ bɛ i m'u lakala diinɛ la don, i bɛ t'o ɲɛfɔ cogo di? Ciden ka hadisa dɔ bɛ yen, a ko a denw n'u bɛ san 7, a y'u yamaruya u ka sali. N'u sera san 10, n'u ma sali, a k'u bugɔ. Den minnu bɛ faransɛ la, sali de bɛ kalan yan, sali ta kɛ ka kalan ye. U don kalanyɔrɔ la, kalanyɔrɔ minnu b'u yamara ni saliw ye. Ne taar'u don kalanyɔrɔ la, kalanyɔrɔ minnu tɛ sali don. An m'a fɔ faransɛ kalanni haramuyara, angɛlɛ kalanni ma haramuya, kan wɛrɛ ka kalan min tɛ arabu kan ma haramuya dɛ. Mais i den fitinilama k'a bolo mina k'a don nasara kalan na ou bien angɛlɛ kalan, ni o tiɲɛna, o ma diina faamu, mɔgɔ wɛrɛ tɛ ɲininka kunko la kiyama ni e tɛ. Mɔgɔ wɛrɛ tɛ ɲininka la kiyama ni e tɛ dɛ. Et puis i m'a don yɔrɔ la, yɔrɔ min a bɛ se k'a ka diina faamu ye. I den fitinin, i b'a di diina kalan de ma. Ni den ye diina kalan k'a faamu, a yɛrɛ hakili sɔrɔ, a baliguyara, a y'a ka diina kalan k'a faamu, n'a ko n bɛ faransɛ min kalan k'i n ka diɲɛ kow ɲɛnabɔ n'a ye, n bɛ angɛlɛ kalan k'i n ka diɲɛ kow ɲɛnabɔ n'a ye, ou bien n ye arabu min kalan pour n ka se ka dawa kɛ, n bɛ taa mɔgɔw cɛ la ni n b'a fɛ k'u wele ka na Ala ka diina ma, u tɛ arabu kan mɛn, u tɛ n ka kan mɛn, n k'u ka kan kalan faransɛ pour n k'u wele, ou bien n ka angɛlɛ kalan pour n k'u wele, baasi tɛ nin na. Buna Useminu ko nin dɔ bɛ se ka wajibiya ka yɛrɛ n'a dawa dil'o la a la. Mais a ko Buna Useminu ko ni o tɛ, den fitinin k'a don nasara kalanw na, k'a don angɛlɛ kalanw na, a ko o ye ko ye ale m'o ye, o ye ko ye ale m'o ye, ale ka fɛla t'o ye, o kana kɛ dɛ. Donc an bɛ kɔni bɛ min fɔ, o ye nin de ye. Janko e y'u don, u y'a fɔ cogo min, minnu bɛ ekɔli bɛ occupé o de la, minnu bɛ diinɛ la, i tɛ occupé o la. Jɛngɛ nana nin fana yɔrɔ la. Hali n'i y'i denw don dɔ de nin kalan na, i ye dɔ de nin kalan na, ninnu mako bɛ min na u ka kalan na, i bɛ jɔ n'a ye dɛ. Ninnu fana mako bɛ min na u ka kalan na, i b'o jɔ n'a ye dɛ, hali n'u ma dalakɛɲɛ, parce que nin ye haju hakɛ dɛ. Nin b'a ka arabu kalan na, ka ko dulolen bɛ minnu na, ka wajibu dulolen bɛ minnu na, k'olu k'a ye, hali n'u ka ca. Min bɛ ekɔli la, baasi t'a la. Min fana bɛ ekɔli la, ale fana ka minɛnw n'a ka fɛnw, n'i ye o de k'a ye, hali u ka ca ni nin ta ye, mais i ye nin fana ta kɛ, baasi t'i kan o la. Bɛɛ wajibi hakɛ. Mais kuma bɛ yɔrɔ min fɔlɔ, depuis den fitinin fɔlɔ k'a don nasara kalan na, kuma b'o yɔrɔ yɛrɛ de la fɔlɔ. Silamɛw k'u janto o yɔrɔ yɛrɛ de la fɔlɔ, k'o kɔlɔsi kosɛbɛ. Bon, ko wasiyakan jumɛn b'an bolo? An domin an delila ka nin wasiyakan kɛ ka tɛmɛ. Ko wasiyakan jumɛn bɛ n bolo ka taa musomaninw ma? Komi an bɛ furu ayaw kɔnɔ, an ko Ala ko walijuw ka muso minnu ma cɛ t'u bolo k'u lafuru, cɛ minnu muso t'u bolo ka furu, ko ni musomaninw bɛ yen sisan n'u kalifala i ma k'u bɛ ɛwa diinatigi jogoɲumantigi, u b'o o ɲini, u b'a fɛ ka furu, ni e ye diinatigi yir'u la, jogoɲumantigi e y'a yir'u la, u bɛ ban ma, u b'a fɔ fɛn t'a bolo, ou bien dɔw b'a fɔ nin kɔrɔla, ou bien dɔw b'a fɔ a muso caman bɛ nin bolo. An bɛ mun fɔ musomaninw n'a ko sunna de, fini min bɛ aw la, a dusukun ka sɔrɔ aw kɔnɔ dɛ. Mais mɔgɔ caman de b'a danbe ka taa salafi musoya ma ni sunna musoya, farikolo bɛɛ suturalen filɛ, mais diɲɛ ko min bɛ dusukun kɔnɔ ani fini tɛ ɲɔgɔn ta. Fini finman bɛ farikolo la k'a bɛɛ sutura, mais diɲɛ kanu ye dusukun bɛɛ fa tewu. Musomaninw fana caman b'o cogo la, caman ye an yɛrɛ b'o caman seereya. U bɛ na cɛ ɲini ɲɛ, n bɛ diinatigi ɲini, n bɛ jogoɲumantigi ɲini, i b'a sɔrɔ a bɛ san 20 ni kɔ la fana. Mais n'i ye fɛn min dɔ min yira a la, n'a m'a fɔ dɛ, i duba don wa, i ba ni fa de bɛ yen wa, o b'a kanto dɛ, ayiwa ko sika dɔɔni b'a bolo. N'i bɛ furu mɔgɔ ma k'a sɔrɔ hali dɔɔni b'a bolo, dɔw b'a kanto dɛ, fila b'a bolo, saba b'a bolo, ne tɛ se ka kɛ naaninan ye, ne tɛ se ka kɛ sabanan ye, sabanan ko in ni naani ko in, ne ka mɔgɔw tɛ sɔn o ma, i yɛrɛ de tɛ sɔn a ma. O fana ni défaut b'o la dɛ. N'i ko diina, i ko jogo ɲuman, i ko diina, ni diɲɛ tɛ taa koyi. Hali ciden ka furumuso filɛ suratul ajabu kɔnɔ. Tuma min tun bɛ ɛwa ciden sɛgɛn nin d'a ma nin d'a ma nin d'a ma nin ka ɲɛ nin ka ɲɛ ala ko ciden ka mun kɛ a ko u wele i ka musow wele i k'u sigi i k'a f'u ye ni ɛwa ala de ka d'aw ye a ciden de ka d'aw ye lahara de ka d'aw ye ciden bɛ lahala min na a bɛ sɔn o ma a ka to a bolo diɲɛ ko ni a bɛ fɛn minnu ɲini ne na a k'olu dabila a ni min fana ni diɲɛ de ka di e ye ani diɲɛ ka masiri ni min y'o fɔ ko diɲɛ de ka di ale ye a n'a ka masiri i k'o bila n'a ye diɲɛ dunkɛ min ye a bɛ taa furu o ma o tɛ diɲɛ dunkɛ e tɛ diɲɛ den ye i bɛ fantanya min na i bɛ lahala min na min bɛ ala fɛ a bɛ lahara fɛ a b'i fɛ a ka sabati o kan min t'o fɛ n'a bɛ diɲɛ n'a ka masiri de ɲini k'a bila ciden y'a ka furumuso a y'a daminɛ an ba Asetu la furu a bɛ an ba Asetu fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan a t'a fɛ a n'o ka fara o ye denmisɛnnin ye fana a y'a daminɛ o de la a ko an ba Asetu ma a ko n bɛna kuma dɔ f'i ye mɛ kan'i jaabi dɛ i bɛ taa i bangebaga fila hakilina ɲini fɔlɔ n'u ye min fɔ parce que ciden b'a to co abubakari ani an ba Asetu ba u t'a bila an ba Asetu kɔrɔ abada ko a ka ciden fara ɲɔgɔn na mɛ a yɛrɛ ye denmisɛnnin de n'a y'a fɔ dɔrɔn n'a y'a jaabi a kana taa diɲɛ ta a ko kan'i jaabi dɛ i bɛ taa fɔ i bangebaga fila de fɔlɔ an ba Asetu k'a fɔ kɛ mun don a fɔ kɛ a fɔ fɔlɔ kɛ n k'a mɛn ciden ye kuma fɔ a ye e a ko ne bɛ ewa ewa diɲɛ ta cogo di ne bɛ diɲɛ masiri fɛ cogo di ne bɛ ala de fɛ ne bɛ ciden de fɛ ne bɛ lahara de fɛ n mako tɛ diɲɛ na n mako tɛ diɲɛ masiri la mɛ kana nin fɔ i ka musow tɔ ye dɛ ko ne ye sugantiya dɛ an ba Asetu fana ko ko ciden kana nin fɔ musow tɔ ye min bɛ diɲɛ ta ka diɲɛ ta ka taa mɛ ciden ka furumuso kelen tɛ min ye diɲɛ ta a bɛɛ ko an bɛ ala de fɛ an bɛ lahara de fɛ an bɛ ciden de fɛ wala ni fana ko sunna sunna muso ɲɛma minnu tɛmɛna e ɲɛ serefo muso ɲɛma minnu tɛmɛna e ɲɛ u y'a kɛ ten de dɛ diinatigi ta kɛ hari ni fɛn t'a bolo diɲɛ tɔ ye diɲɛ masiri tɔ ye i ka diinatigi ta i ka jogo ɲumantigi ta i ka furu a ma mɛ o fana furubagatɔ kɛ n'i ye cɛ cɛ yir'i la n'u m'a fɔ nin kɔrɔla jan ko n delila k'a fɔ ye ni jɛman kɔni yɛrɛ i ka bonbosi la e sen bɔra muso ko la muso furu ko ko bogotini k'a furu i sen bɔr'o la pewu e ka sɔrɔ Sɛki Abudala Bunbaji bogotigini dɔ y'ale ɲininka ko cɛ dɔ ya ale fa ba y'a di cɛ dɔ ma ko cɛ in si bɛ san 70 Abudala Bunbaji ko n'a y'a sɔrɔ cɛ in ye dɔnnikɛbaga de diinatigi de jogo ɲumantigi de don ni fa y'i d'a ma cɛ in kana taa k'i da dɛ i bɛ furu a ma k'a fɔ karisa si karisa si a ko o tɛ o ta ye ko a ko ciden y'an ba Asetu furu ko an ba Asetu to san 9 ciden bɛ san 50 ni kɔ la k'a fɔ karisa si janfalen don a si cɛ ka ci a ko o tɛ o tɛ sarati ye dɛ salafu tun t'o jate yɛrɛ a ko salafu saliw tun t'o jate u musow tun t'o jate n m'a fɔ aw ye yan umaru bulu katabi k'a to amiriya la kalifaya la a ma fatumata denmuso furu wa umu kulusum a y'a furu n'a ko sɛlɛfuya n'a ko sunna salafu musow fana minnu tɛmɛna u kɛra cogo min a y'a kɛ o cogo la dɛ aw ko a bɛ sɛlɛfuya kɛ a sanfɛla la diɲɛ masiri ni diɲɛ bɛ dusukun kɔnɔ fini kɔrɔ o bɛ se ka taa o tɛ taa dɛ nin fana bɛ musomanninw fana la dɛ n tɛ kɛ filanan ye n tɛ kɛ sabanan n tɛ kɛ naaninan o b'u bolo n'i kɔrɔla karisa kɔrɔla n t'a bolo i bɛ duba kɔnɔ i tɛ furu la i ba bɛ i fa bɛ i tɛ furu la a ka sɔrɔ i ba sara i fa sara n kelen ni cɛ kɛlɛ a bɛ se ka kɛ ɲa ko bɛɛ fana ka ba n'a fa ka sa wa a fana ka sabali a ka jate don min na a ka sabali cɛmanninw fana ko cɛmanninw fana dɔw b'o cogo la n'u fana ko diinɛmuso ɲini ɲɛ ah dɔw b'a fɔ n'u taara lajɛ ni a jɛ ni ma jɛ kosɛbɛ ou bien a cɛ man ɲi Seku Sali Fawujani Fawujani ko nin yɔrɔ fana la a ko a ko i fana kana dan tɛmɛ mankutu la kojugu sa a ko a fana kana dan tɛmɛ mankutu la parce que ko dɔ de ko ko ale b'a fɛ ka muso furu dɛ a ka kɛ jɛma ye dɛ a ka janya dɛ a ka cɛɲɛ dɛ aa ko i fana kana dan tɛmɛ mankutu la sa Ni a diina ka ɲi, a jogo ka ɲi, a ko i don, hɛrɛ b'a la. N'a diina ka ɲi, a jogo ka ɲi, i don, a hɛrɛ b'a la. Mais i fana kana dan tɛmɛ mankutu la. A ka kɛ muso ye kɔni, n'i yɛrɛ y'a dɔn ni n y'a lajɛ, n bɛ n kanu ye a la, parce que furu fana dabɔra kanu de kama. Mais i kana dan tɛmɛ mankutu fana ɲini la. Hari o dɔ dɔ fana dɔ ko ne fana ma, a mɔgɔ ka ca, dɔ ko ko ewa muso ɲini ye diinatigi, mais a kana kɛ muso suruma ye dɛ. Caman fana b'o fɔ ka fara a kan. Nisallah li afiya. Donc an bɛ min fɔ, côté fila in bɛɛ, an ka diina ko de jate, diina ko de ka bila fɛn bɛɛ ɲɛ fɔlɔ. Wala i ka diina ko, ni diina sabatira, mankutu a bɛ lahala dɔ la dɔrɔn, i kanu b'a la dɔrɔn, kana tɛmɛ mankutu, kana dan tɛmɛ mankutu fana ɲinini la, ani kana tɛmɛ saratiw la mankutuw fana la. Ala, an bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.